Ambalima bamananka meno maliko na ni maliko kan wali manu foli wenyeshi au kelengere na bela jele mafuya mfa usigoro la kafonyana au bisimila ka biba mananga kuna funi soro lunkena ka mimi na wala li chama kyawe maliku na foni au anijia fa wore kuna foni au la Burkina Faso al silama ya demeton ansaru uganyemo ya so uye ugala la sigi belebele do buluda kasangani mauludu bara ukuncheli Assemblée générale de do akera sibiri don septembre kaluklemwa ani wolonvla Sherifla misiri bakon nana kaula dunia kafo makera fe munuka ubetalike uga sambara bolodalu na munu kera ani munu tobe ani kaseka hakli jagabo tugumina barakura ulubina na boloda bila nyunu sabatili kama tugumina tonto wala samaira sanu alibina wala likanye ni kene ye la datime ye islamaya demeto anisaru bulu Burkina Faso asenfe fulu ni walma don temene ko fe ka ke tonde unye hakili jigu beke ka nyeshin bara ba mamunu sera ka sigisenka nye fulu beke nyonye chika saro buna kunka ninga sura ka nyonla dunia bara kuro bulu daleula usira tigala tonde unko ni bora fanchama fe wala sa kana talike ni sigi galena minkera mauludu bara ukofe ayana anana tika hagiabo ka fle anga baram ya buluda sankono amusaka o ayo jatita kanga tonde hake dawo jatita kana fle ayi kota mi sigi pour que akasa no ya tonde o ma akasa no bema way watan fle sankono katla ka yin tonde o befe be kajija aka section na sous section na o ko comité wala femba ka anga saka ne woran soro ka saka nga bara nata o buluda kanga cotisation internationale ani anga pour le woro sara pour que Tom se ka fanga sur anga jamana ko to amna wala ole anga bika commençon yere hakilla belebele akera wati kerengene ye nyema obulu okasiga akili fole jijalo ke ni delego yi kanyeshi jabi baw momunu nzoro la bara kuma baw kelila kerengene nyama mauludu na bawi ubaraula ninga sura ka fulini walmato kerenganeta kanyeshi okelengela bela jenemo kasangani okachasir ni jijayi mimbala kake ofe alina sola no watina jamana la hala ulu manogo insécurité obe parce que bala banga jamana kono mais obenata tondo jijara ko seko ke pour que o la yene mimbe ton refe o kaseka wolia bo kena anga kota be maseka dafa mais fadita ale sera ka do sera ka kalela bon mi misiri bonay bon ale do toro ko fe ni ayere ka ADN ka bara do toro ko fe bo comme ya fa joma ne be sawu so la anga jamana basiki bale ale kono donc amu do le ke ala kala ne basiki anga jamana kono anga jamana sawa Burkina Mali Côte et Niger basiki bale ambe ala ka anoya anga se ko ayere ma pour que anga se anga bara ke hakili sigi kono alaka onokaye uhakilina kelen konnana islamaya demeton anisaru ambalaka o Burkina Faso kasangani uganyema ka korofoyi uyo ukanso sebe koro dangana maya kasangani jabi bawo soroliye ninga soro ka wele bla albi bela jenemo duka fara chesirne wulika jowka wala sa baraba munun bulu dame uluka siga dangana maya sigimi latigera kaseka an fara nyogonka bara munu sira ka ke mauludu kononana ko bilan show ke sani mogo ka nyina o ko fe ni ka baramunu bolodani bi nyina ere ka se ka olu fana bla senka pour que an se ka bara damne jona wakati kana ko rambolo an kuma na nyina nga programme d'activité kan an ba fe ka muni mu lo latige nyina mu sira ka latige salon an ya bla yoro mina o do bi ta o dama ka ta fe kurama munu bi an bolo ka ke olu be fana ni kuma blara senka ni ala sonama projet kuraw bara wakoromo fana bara ni olu ka en dafa unana kabo fanchama fe Burkina Faso jamana konnana islamaya demeto anisaru ye ni sigi gale bara uke wati kerenganenye wala sa kasika nye foli jelo ke nyonye jabi bawla munun sorla ufe ninga soraka akili fole jijali ke bara babulu dalula chukumina ulu bisiga sabati duwa udon kera ka bara ukunche Côte d'Ivoire jamana bina ikunda kalatauka kasangani ukalata kunye blawi Al-Islamaya demeton ansaru Côte d'Ivoire jamana konnana ni we ADN RCI wi duga uta kene bilibili sisinka ko ke ala wili ka alqurane sanuma kalanka chaya kadama kasiluke
togoya min na kalata ninnu a bɛ se ka kɛ basigi kɔnɔna na ka kɛ kalata basigilen ye min bɛna kɛ sababu ye ka jamana in kolo suma. An ka lasigiden Jakarija Danbele y'a ka kɔrɔfɔw bɛna lase Kadija Tarawele fɛ. An ka jɛ an k'u lajɛ. In kuranekala belebele ani Dalayratul Khairati kalani minna waliya Jamiyatul Ansarudin tɔndenw fɛ Côte d'Ivoire bɛ don bɛn kelenya ani basigi ɲinini na Côte d'Ivoire dugukolo kɔ kan ka sanga ni kalafili nataw ye. Laɲini ye min ye o de ye bɛn kelema ye. Ni élection surunyana tension bɛ c'est-à-dire dusukun bɛ kami siranya ni jɔyɔrɔ bɛ kɛ yen. Voilà, les gens sont dans une forme d'anxiété. Bon, o la faut que Ala le bɛ se ka na ni basigi ye. Donc ala dari pour que a bɛ se ka na ni sabati ye mɔgɔw dusukun na cogo min na ani hakili sigi ani faamuyali ɲuman mɔgɔw ka jamana ka laɲini jamana ka nafa jamana yɛrɛ ka bɛn kelemaya mɔgɔw k'o bila fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛ sabu ka d'a kan an bɛ girin fɛn fɛn na an bɛ ko o ko la an ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ i bɛ taga ye o bɛ se ka sabati tumana min na ni hakiliw siginin don ni hakili sabatinin don. Mais ni hakili wulidi no i mako bɛ fɛn fɛn na i tɛ se k'i ka laɲini sɔrɔ sabu ka d'a kan hakili sigi tɛ yen ni hakili sigi tɛ yen i bɛna kɛ ko o ko la i ni jɔrɔ lo bon i bɛ taga ye bon i mako bɛ kɔni kɛ fɛn fɛn na i kɔni b'a fɔ k'i bɛna laɲini mais o sɔrɔli vraiment a bɛ gɛlɛya mun na parce que siran ni jɔrɔ bɛ yen donc baara nin kɛla pour que ala ka na ni hakili sigi ye a ka na ni dususuma ye mɔgɔw ka se ka faamuyali kɛ ka jamana ka ko bila ɲɛfɛ ka an yɛrɛ ka intérêt k'o to kɔ n'ala sɔnna an ka intérêt o bɛ se ka sɔrɔ ni sira min ye o le basigi ye. Karamɔgɔba minnu bɔla iko kɔnɔ koloni ka na Alahu Taala ka kuranɛ sanuma kala a kɛla wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ye u bolo ni k'u ka nisɔndiya ani u ka nimisiwasaw da kɛnɛ kan. Bi ani nisɔndiya ni wasa jɔlen don ni duwawu kɛnɛ in kan k'a ye ko Ansarudine jamakulu kɛrɛnkɛrɛnyala kalandenw n'o ye Asayi Sherif Mamadu Hayidara ka kalandenw ye ka kɛnɛ labɛn ko ka kuranɛ kalan Côte d'Ivoire ye ka ala wele Côte d'Ivoire ye pour que bɛn min bɛ jamana in kɔnɔ bɛn ka to sen na ɲɛnatali min bɛ nana n'o ye élection ye o ka se ka kɛ bɛn ni kelenya basigi ni ɲɛsuma kɔnɔ o duwawu kɛnɛ kan an ye mɔgɔba caman ye diinɛ mɔgɔbaw la minnu tɛ taabolo kelen ye silamɛw na hali silandaw na ka jamana mɔgɔbaw ye ka fara an ka nin ko in na an tɛ se ka dɔwɛrɛ fɔ ka ala tando k'a fɔ ko lawulila min kama a kɛr'o ye. Fɛn min ye Sena présidenti ye kuma gɛlɛmani tɛŋuni kɔ a la a y'a ka nisɔndiya a n'a ka folikanw da kɛnɛ kan ka sanga ni nin waliya in ye ka bɔ karamɔgɔw yɔrɔ la bɛn ani basigi ɲini na jamana kɔnɔ ani jamanadenw ye. Ni ɲasuma tɛ jamana la foyi le tɛ se ka ɲa sɔrɔ mais pour que jamana fana ye ɲasuma a fɔla yan jamanadenw dɔ bɛ ka bɛn kelen de ma bɛn kelen ma le vivre ensemble et o de bɛ kɛla yan donc o sababu bɔla ala la parce que ko bɛɛ ye ala ta le ye. Mais au sababu bola alu alimamu le la o le kosɔn Alassane Ouattara ko k'a fo ka alimamu bɛɛ fo mun k'an wele yan Ansarudine ka Ansarudine le Cheikh Hayidara ko k'a fo. Nin kuranɛkalan belebele min ye diinɛ bolofara caman fara ɲɔgɔn kan mun cɛla ni alikuranɛ ani Dalaylatul Khairati dugawu sanumanw. Opération Mawludu Solidarité ataku filanan baaraw olu nun donna sibiridon septembre kalo tile 27 Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faba la Abidjan a dakun bɛn ni kelenɲɔgɔnya o ka se ka kɛ jamana kɔnɔdenw olu bɛɛ lajɛlen ka kalikan ye walasa ka se ka kalata in latɛmɛ o kadira kɔnɔna na surafana to dun o kɛnɛ sigira sen kan o ko a ma diinɛ gala a kɛra résidence chérifienne kɔnɔna na k'aw ladɔnniya k'a fɔ mɔgɔba caman olu de bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ni ka na ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan an ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen Jakarija Danbele ka sɔrɔlen don Kadija Tarawele ale bɛna lakale. Gɛlɛya in bɛ don opération Mawludu Solidarité ale ka baara bolodaliw kɔnɔna na walasa bɛn kelenya ani basigi bɛ se ka sabati cogo min na jamana kɔnɔ i n'a fɔ a laɲini bɛ cogo min na o labɛnmajɛkuluw fɛ. Bi su in na an nisɔndiyaniba de don parce que an sera k'an ka dîner de solidarité organisé parce que ni su in na an bɛ bɛn ni kelenya de kan fɔ an bɛ ka activité baw de labɛn an bɛ ka marathon dɔ labɛn min bɛna kɛ Abobo ni William Zizi ni ɲɔgɔn cɛ baara in kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka bɛn ni kelenya sabati adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn ni kelenya sabati jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ donc le 5 octobre le marathon an b'a lancement kɛ dans la cour de la mairie d'Abobo
avec l'ensemble des autorités. Nisonjani munya de konana mamuni ni kene shiria uyuka dontaw anuka famu charini shifina kanunye wala sa ubegulika jo ani chesrim na be ani basigi nyinina asangani kalafin na te ubsega sabati ubulu chugumna ukokoroma doni ama jagway sabu Tony ye barami damna depuis a damna tola ufa uyake umoche uyake dewni modern lo nana miri ka kalambaw ke ka famya wore usoro mi obi fika dofra fa ka bara noka donc olu demeni ama jagway ko demeni an farsugo yi ko demeni an seko yi ka o demeni an hakilai ka tlaka mo wore shu ko deme olu demeni le dina demeni donc la rukam duma ani alache woli dine deme donc mo ka be dine deme emprunter ko tigi dama seko dama irala angu sekunya ole badia ta sirai koma yoroba kalama chogomna wakati ni ansar dunu ka ko be akashala o mangole kangana fara nyogon ka ko to nyela jeke nyogon fe o kama enfana sele ambi kana bara mesina mie ka mo fara nyogon ka mo hakilaji wala sa kalata film min nani election o se ka ke dususuma kono chogomina donc o kama on fana sena kana yira ala kana yira aw bela jenna ko enfana ka jakulu sona ka fara auka an bela jenbe ala dali wala sa kalata fili kan ka ke noya kono ni dususuma kono bela jenbe se ka hero soro o kola chogomina o re anse kuya vraiment an so jara parce que anu ka président même langage mi ni an soro be akelane an ka président Alassane Ouattara fana ko le demander en fait ko anya ke nan na soro mo grabo kela fana même chose vraiment anu en contana o ka baranna amala de la Kenya takai o be fe ka min to ke ala baraka do ala aka donc afo ko ni opération mawlud solidarité intako flana be ni shifna kan nunga wulika jo anuka chesiri bada jira be ani kelanyinina Côte d'Ivoire jamana kono ni dine gala yin senfe dala dumini dumo fuka tase mi fe dumo ma olu chama de yila akene kan wa fana jonjondila ukokoro do mbaga chesiri lendoma wodi ban sense ka jin fa wore kuna fune wala soro anga je an wulfle Mali jamana kono kiri daile na ka nyeshi ministri nyama koro Musa Marama akera ntenendo septembre kalo klemuga ani kononton fabala Bamako ministri nyama koro Musa Mara nyonyo ni nyanya wulendo anofe kiri bina kunka kafo ay dangarike jamana la ani jamana marabagaw la barisa bukadaka kwa bora bololo sira fe niki dantige kaka demeni kokoroma doni nyeshi politiki ko malasagu neuma politiki mamunu ni olu menendo ko bla berela aye olu la pasali minke ninka kangani ajira nyeshi uma no senfe na dai falakono bintige ninga dangarike jamana na ani jamana marabagaw la anomine kunye oye Musa Maraka dantige li bololo siraw fe akera sababu ye kiri ka daelen ka nyeshi ama kerengereni ala anomine na cybercriminalité de fe kerengereni ala bololo kana sira fe Musa Mara ay jamana in gouvernement nyemoya ke samba fla ani santan nani katasi samba fla ni santan duruma abe bolola bi kiri bina kunka ka sababu ke ay jamana mafiya ka jamana marabagaw mafiya dantigeli senfe bololo sirawka aminene no ka do berela kabiri ni utikalu kli folo temeli ala pasabaw yere tunya nyini ka soro nali don wala sa abse ka fiye boda soro togomi akati la fiye bo akaso sanikiri mago ka jon ala liberté provisoire nga berata kiri jalatige baw mason oma tribunal de lutte contre la cybercriminalité ala pasaba yere ka fola ko binkera Musa Maraka ninka do berela barisa bukadaka ko adagaleno jamana kono dewnye iki hakilnata di ka sangani la halayawi o ko Musa Maraduma ko juguke ama fenjugu fona kera hakilnata diliye politiki mauka munu mineneno ku lasagu fanga fe procureur koni Musa Mara nyangi sanfla kaso o de beri daraku ga ka kiri yere kangan ka jalatige kaben octobre kalo natama klemuwa ani wolonvla Musa Maraka nyunyu ni nyanya kiri binakunka abika ke ka sangani wati jamana inkono wati mi na gwasanendo kosebe politiki ko binakunka kabiri ni fanga jaso kera sorasiya fe samba flani muwa kana se samba flani muwa ani kelema Mali marabe sorasiya bolo kerengereni ala general d'armée Assimi Goïta naka jama uka fanga senfe politiki mogo chama minena kunyangi ani haklina dibagaw uka fola mununti haklina di bonya kononana
Burkina Faso jamana kono san saba furancɛrɔ fanga ye o sɔrɔ ɲɛnɛmaya la kabini ni septembre kalo tile 30 san 2022 ni Ibrahim Traoré ye lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba ka fanga ben ningu cogo Burkina Faso jamana kɔnɔ an bi o san saba la fanga jaso fila o de kɛra ka tugu ɲɔgɔn na bari sabu ka da kan Paul Henri Sandaogo Damiba min galona ka wuli ka boyi Ibrahim Traoré fɛ ale fana tun ye fanga jaso de ningi cogo Ibrahim Traoré ni Burkina Faso jamana marabi ale de ka bolo kan bi sorasi fanga ka sanga ni furancɛrɔ fanga ye a si be san 34 na Burkina Faso jamana ma deli ka a ɲɔgɔnna sifin sɔrɔ min ye Burkina Faso jamana mara tariku mumɛ kɔnɔ sorasi minnu bɛ golo kan bi kabiri ni u ka nali ka se bi ma lakanako tara u fɛ sɛbɛ la Kuminyato Ibrahim Traoré a ye lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba ka fanga ben ko kabiri fanga jasotɔ Damiba n'a ka jama fɛ u kun ye layidu di jamana kɔnɔdenw ma k'a fɔ basigi na sabati jamana in kɔnɔ nka bɛrata furancɛrɔ fanga daminɛlen kɔfɛ a nana ye k'a fɔ layidu minnu taara a tɛ ka lawaleya a sira fɛ o de kama Ibrahim Traoré n'a ka jama u ye fanga jaso kɛ ka ɲɛsin lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba ma kabiri ni o don septembre kalo tile 30 san 2022 capitaine Ibrahim Traoré ale de bi golo kan bamaganciya wale a ɲɛsin bɛ o kɛlɛ ma kosɛbɛ waasa Burkina Faso jamana ka kɛ jamana basigilen ye hali n'o y'a sɔrɔ laɲini bɛɛ lajɛlen ma sabati nka bɛrata a yirala k'a fɔ paranɲɛ caman de kɛra bamaganci kɛlɛ la ka bɛn ni kari septembre kalo tile 28 ye furancɛrɔ fanga ma ɲɛma capitaine Ibrahim Traoré yɛrɛ bɔra k'i dantigɛ ka segin k'a ka laɲiniw a n'a ka kuntilennaw kurakuraya layidu minnu taara Burkina Faso jamana ye ka hakili jigin kɛ o la jamana kɔnɔdenw ye ka tila ka jamana kɔnɔdenw hakili jigin k'a fɔ ŋaniya min bɛ u la basigi ɲinini ni bamaganciya kɛlɛ la nka bɛrata sɔrasiya minɛ minnu fana bɛ u jɛ ni o ye armemaw ni munitions ye fo ka taa se sɔrasiya yɛrɛ hakɛ ma a da sera u bɛɛ lajɛlen ma ni k'u walawala Laginɛ Konakiri jamana kɔnɔ jamana ɲɛmasigi kalataw u labɛnw bɛ sen na a dɔgɔdalen do ka ban décembre kalo tile 28 natɔ don ni bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye Laginɛ Konakiri tariku kɔnɔ kabiri ni général Mamadi Doumbouya nana fanga la ka sanga ni fanga jaso ye san 2021 kalata ka labɛn k'a don di kunnafoni yɛrɛ dara ka bɛn sibiri don de ma ka yira k'a fɔ jamana ɲɛmasigi kalata ye décembre kalo ye tile 28 kunnafoni tɛmɛna Laginɛ Konakiri jabarani soba la jamana ɲɛmasigi kalata dɔgɔdali k'a bila décembre kalo la a kɛra ka sanga ni référendum wote ye min bɔra ka kɛ sisan Laginɛ Konakiri walasa ka yɛlɛmaw don jamana sariya sunba sariya kisɛw kɔrɔ jamana sariya senw falenne général Mamadi Doumbouya n'ale de bɛ golo kan bi a ye jamana ɲɛmasigi kalata don dɔgɔda bari sabu ka da kan yɛlɛma minnu donna jamana sariya kisɛw kɔrɔ o bɛna daga Mamadi Doumbouya ye a k'i kanbɔ ni ka kɛ cɛbɔ ye walasa a ka furancɛrɔ fanga dansigilen kɔfɛ a ka se ka kɛ jamana ɲɛma ye bɛjɛ fanga kɔnɔ kabiri ni san 2021 Laginɛ Konakiri mara bi sɔrasiya ka bolo kan fanga ma segin civiliw ma bari a kɛra fanga jaso kɔnɔna na jamana kɔnɔdenw an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi caman kɔrɔtɔlen don mara ka segin civiliw ma ka bɛjɛ fanga sinsin général Mamadi Doumbouya ale de bɛ furancɛrɔ fanga ɲɛmɔgɔya la kabiri ni fanga jasora k'a ta o don ma ka na se bi ma Mamadi Doumbouya bɛ golo kan tumana min na a bɛ sigi fanga la ka sanga ni fanga jaso ye a tun y'a jira k'a fɔ furancɛrɔ fanga in a bɛ ban ka bɛn décembre kalo tile 31 ma san 2024 o don dɔgɔdalen tɛmɛna dama sigi furancɛrɔ fanga la kalatama labɛn o kun kɛra sababu ye ni ka ɲuguɲugu lawuli ni ɲagaɲaga ye fanga sinamatɔnw ka fan fɛ nga an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi Laginɛ Konakiri bɛɛ lajɛlen ye jamana ɲɛmasigi kalata don sidɔn sa décembre kalo nata don a tile 28 Madagascar jamana kɔnɔ ka sanga ni jamana kɔnɔdenw ka murutili ye k'u ka nisɔngoyaw jira jiko ani kuranko degun na u bɔra ka dugu bɔlɔn furancɛw minɛ ko kurakun min kɛra sababu ye sataw sara jogintaw jogina porokototaw yɛrɛ porokotora ka sanga ni o nisɔngoya murutili de n'a ye tiɲɛniba don jamana kɔnɔ jamana ɲɛma Anjara Joel a ye kunnafoni di ka bɛn ntɛnɛ ma k'a fɔ gouvernement tira hali minisiri ɲɛma o galonna ka bɔ a ka minisiri ɲɛmaya la jamana ɲɛma Anjara Joel a bɔra k'i dantigɛ jabaranisoba la k'a yira k'a fɔ ka sanga ni sariya gafe artikili 54 ye ko donna nataw la a tɛna janya gouvernement kura bɛna na sigi sen kan sibiri tɛmɛnen jamana kɔnɔdenw tun ye wele da ɲɔgɔn ye k'a fɔ u bɛna na muruti ka bɔ ka dugu bɔlɔn furancɛw minɛ o murutili o de kɛra ka bɔ ka nisɔngoyaw jira jiko gɛlɛya ani kuranko degun na fo ka taa se jamana yɛrɛ maracogo ma
sɔrɔko ni musaka ko kan ani politiki ko bina kun kan ko taabolo tɛ k'u ja o kumana u ka laɲini yɛlɛma ka don taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen na jamana kɔnɔdenw murutikunw tun ye o ye ni ka bɔ ka dugu bolon furancɛw minɛ kabiri ni nisɔngoya taama in dabɔdon o kɛra alamisa tɛmɛnen ye kana se sibiridon murutili fana ma jatew y'a jira k'a fɔ jamana kɔnɔden maa 22 olu de niw tora dafe o sen tɛ maa joginenw na o ka ca ni maa 100 ni kɔ ye yɔrɔ tiɲɛw o fana caman kɛra lakanatigila mɔgɔw nalen do jama tu la ni ka yɛrɛkɛli kɛ o yɛrɛ de kɛra caman sata ye o de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔ na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔ so fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni ala y'o faransiw kan